Akaramɔgɔ Sheikh Ali Badara Sangare balimaya ni teriya ni sinjiya juru samabaga silamɛya sira kan. Bi a wulila ni ka t'i ɲɛda a balimakɛ ni a kanubagaba ka Mama Togola ale mun sigiyɔrɔ bɛn bɛ Yirimajɔ dugukɔrɔnin ma. An ka usaziba Sheikh Ali Badara Sangare a taara sen jɔ Mama Togola ale ka so ni ka dakuruɲɛ 2 laseli kɛ ka segin ka dugawuba kɛ. A karamɔgɔ ye a kalan o min na ni o ye silamɛya ye Seydi Sherifu Usmani Madani Hayidara. Ni visitiba in kɛra ka bɛn octobre kalo ma san 2025 min sababu ɲuman bɔra an fa an ka usaziba Sheikh Ali Badara Sangare ale ka kalanden na ni o ye Seyidu Mariko ye ka bɔ Bango Funɛna. TV a ye sigi a jatala minnu bɛ an karamɔgɔ nɔfɛ ni kɛnɛ kan olu ye dakuruɲɛ 2 min sɔrɔ a la bɛn ni keleya ni balimaya kan ani silamɛya aw ni ne an ka jɛ ka ɲɛma da o fɛ. Rasulullah Aliou Bangena Sangare ango feti Daramani wolo de Bangena Sumaila wolo de Bangena Awa wolo de Bangena Khadijatu wolo de Bangena Aisha ta wolo de Bangena Ali Sangare ango feti Ali Sangare Aliou Bangena Afora Aliou Bangena Nezigiri batoma du Jara wula Aliou Bangena Ali Bangena bani wodu sira horo dugu kono ayi sego gadina temerela wajulu kalaredo na sira wajulu tabalila abe kuma sila be urefe kanga jando آمين والهادي إلى صراطك المستقيم. Kaminan karamɔgɔ kaminan jamana in ka kɛ jamana in lafiyalen ka barika dɔn fɔlɔ ka don an ɲɛ karamɔgɔ bɛna wele min na an bɛ se k'a baara kɛ cogo min na Ala k'o kɛli nɔgɔya an ma Ala k'o k'an karamɔgɔ yɛrɛ bolo Ala kɛra karamɔgɔ sallallahu alaihi wasallam Ala k'a ɲuman Ala k'a hɛrɛ Ala k'a kɛ Ala k'a ɲuman kɛ Ala k'i sabati Ala k'a kɛ o fili Ala k'a kɛ o jaabi ka diɲɛlatigɛw nɔgɔya karamɔgɔ fɔlɔ dugawu bakɔrɔbaw dɔgɔninw dugawu Ala k'o jara baami Ala ka d'an nimisa n'an nimisa b'a bila a la a kisi nɛgɛw tɔɔrɔ ma a hinɛ taabaw la a yafa kow u ka duwaso la ka leminɛw k'a juru bila yɔrɔ la se ka ɲɛ. Ok, jama bɛɛ foli karamɔgɔ Sangare nana bɔ an ka du kɔnɔ yan nɔ a diyara an y'a bonyana ma an bɛ dugawu k'a ye Amina ko dugukolo ni Bangolo Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya yarabi a ka laɲiniw Ala k'a sabati a ka dugawu kɛlɛ a bɛna dugawu min kɛ an yɛrɛ an bɛ a ɲini Ala fɛ Ala ka a minɛ an ma yarabi Ala k'a kɛ an ka hamɛw Ala k'a kɛ an ka laɲiniw sɔrɔ n'a ye kira n'a somɔgɔw bonya ka nisɔndiya Ala fɛ. Rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Imam bi wula na an Ala fo ka Ala barikada ka Ala wale ɲuman dɔn wulada belebeleba in na an nisɔndiyalen bɛ an yɛrɛ ka denbaya la yan Bamako Yirimajɔ dugukɔrɔnin na ka bɛn jumadon sa kalo 10
Saba fulani muka ani juru. Tiendo sikatala sangare. An balimakɛ a n'an teri n'an kanuba n'o ye Mama Ture odo ka bɔ Baningo Bila Mara Bango komini dugu min tɔgɔ ye Funɛna ka bɔ yen garisɛgɛ ɲini kama ka sigi Bamako yan a n'a ka denbaya a n'a kanuɲɔgɔnw a n'a sigiɲɔgɔnw a n'a balimaw ka n'a ɲɛ da u ka yan ɲɛnamaya ko sababu de sababu ye n ka gɛrɛbukɛ n'o ye Seydou Mariko Bango Funɛna o ye n kanubaba ye a y'a ɲini fɛ k'a fɔ an kanubaba dɔ bɛ yen an balima don an somɔgɔ don a bɛ fɛ an ka na an ɲɛ da sokɔnɔna kan ka Ala wele ka dugawu kɛ an n'an ka bɔ ɲɔgɔn kalama an b'o kɛnɛ de ka yan fɔlɔ an bɛ Ala de fo ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn Ala ye bonya caman kɛ adamaden ye jango an yɛrɛw kira Muhamadu mandonya ye nɛɛma bɛɛ ye ɲɛfɛta ye nka adamadenya yɛrɛ ye fɛnba ye kuranɛ ko ne Ala ye adama da ka adama bonya ka tila ka adamaden karama adamaden ko ka di Ala ye fɛn bɛɛ ye o de la a dalen Ala nana ni sariya sun bɛɛ ye mɔgɔ dalen nɔfɛ wa mɔgɔ de bɛ se ka tiɲɛni kɛ ni dafɛ bɛɛ ye Ala sɔrɔla ka sariyaw de suma ka di mɔgɔ ma o ma ɲa fiyewu fo ka kiraw ci mɔgɔw ma adamaden yɛrɛ bonya kama Ala ye kiraw de ci ka n'u bila sira kan adamaden kanu kama Ala ma kanu fiyewu ka mɔgɔ tɔɔrɔ a ma kanu fiyewu ka mɔgɔ lajaba a ma kanu fiyewu ka mɔgɔ jɛni o de kosɔn a ye kiraw ci pour que an kana jɛni kiraw nana o cogo la fo 313 o si ma mɔgɔ bɔ a ye laban min bila ka na ko ma ko tɔgɔ ye Muhammad sallallahu alaihi wasallam o taatɔ o sɔrɔla ka ci bila sisan ko al ulamau warasatul anbiya ko dɔnnibaw aw de ye kiraw ni nabiɲumanw cɛntabaw ye a ye wuli ka Ala ka diinɛ ɲɛfɔ diɲɛ ka basigi o dɔnnibabaw nana kira Muhamadu kɔfɛ k'a minɛ Seydina Ali zuriyaw la Hasan ni Huseinu fo k'a tigɛ ka na Cheikh Abdul Kadiri Jilani Bagdadi ninnu bɛɛ ye wulikajɔ kɛ mɔgɔ sɔn adamadenya ka se ka balo hɛrɛ la ka na se Cheikh Matiyani ma Aydamadi ka na se Cheikh Hamada Mawla ma Ɲɔrɔ ka na se an fa n'an karamɔgɔ n'an ka Seyidina ɲɛmaa ma Seyidi Sherifu Usmani Madani Haidara ka na se ale ma laɲini foyi t'a bolo diɲɛ na ni diɲɛ ka basigi ni diɲɛ ka kisi tɛ wa silamɛya yɛrɛ tɛ foyi ɲini diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw ka se ka balo hɛrɛ la o kuma o siratigɛ kan an nana ka n'an ɲɛ da an balimaw ka yan an ka bɔ ɲɔgɔn kalama an ka ɲɔgɔn dɔn an nali yan nafa min b'a la ni ko b'a fɔ an bɛ siya nka n bɛ kelen f'i ye kuranɛ ni kira ka kuma na Ala ko alijinɛ filɛ a tɛ don a kɔnɔ abada fo a ka limaniya fo a ka kɛ mumini ye n'aw kɛra mumini ye n'aw sara n b'a don alijinɛ kɔnɔ a tɛ kɛ mumini ye abada fo a ka limaniya limaniya jɔsen ye jɔsen 6 ye a fɔlɔ ka da Ala la ka da kiraw la ka da kitabu jigilen la ka da lahara la ka da mɛlɛkɛ ko la ka da latigɛ ɲuman ni juguman na a bɛ fɔ ko limaniya jɔsen 6 ko 6 in tɛ sɔrɔ abada fo a ka ɲɔgɔn kanu balimaw ka ɲɔgɔn kanu sindiw ka ɲɔgɔn kanu sigiɲɔgɔnw ka ɲɔgɔn kanu cɛ ni muso ka ɲɔgɔn kanu wolodenw ka ɲɔgɔn kanu baarakɛyɔrɔ la ye ɲɔgɔn kanu misiri la ye ɲɔgɔn kanu ko ni ɲɔgɔn kanu sabatira limaniya bɛ sabati ɲɔgɔn kanu in sa kira de ko tɛ sɔrɔ abada ko fo a ka foli cɛ ani ɲɔgɔn cɛ foli tɛ ɲɛ ani ɲɔgɔn cɛ abada fo a ka taa bɔ ɲɔgɔn fɛ yen ko n'aw sera ka taa bɔ ɲɔgɔn fɛ yen a hakili bɛ sigi hali n'i ni mɔgɔ bɛnna kungo kɔnɔ n'i sera ma ye n'i y'a fɔ n'a y'i laminɛ hakili sigi bɛ na kira ko foli bɛ adamaden hakili sigi wa laminɛni bɛ mɔgɔ hakili sigi o la hali n'i ni denmisɛnnin bɛnna kungo la a bɛ ka sira i ɲɛ a bɛ kɔn k'i fo ka sɔrɔ a ma se ɲɔgɔn ma dɔwɛrɛ tɛ dɛ a bɛ ka sira e yɛrɛ de ɲɛ a bɛ fɛ k'i température dɔ e yɛrɛ ye mɔgɔ sugu jumɛn ye ni foli ye o tuma n'an bɔra an ka so ka n'an ka so yan an n'an balimaw bɛna ɲɔgɔn ye an n'an sindiw bɛna ɲɔgɔn ye an n'an sigiɲɔgɔnw bɛna ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn dɔn n'o kɛra ko adamadenya bɛ diya an ni ɲɔgɔn cɛ ɔ n'o kɛra limaniya bɛ dafa n'o kɛra Ala mago bɛ kisi sira min na an b'o sɔrɔ
bi an so kadi ka beni dugo jabi fana juma do e dugo jabi do e jango lazara ko fala o dugo jabi boy ma ani nyon soro ya kana nyeda wudi kam folo ambi awre defu ambi ambalma ke no adamay amba fu aka kuma ni mo ani mama kuma na ni mo kuma ka befu mo mun ñu ka bare bla fana ku yere doga ka yele anno fa ambi befu mama ka balmo fu ka sinju fu ka sinyo bere jele fu ka dugo ke be ka dugo ni befe andi so jara na nya dawka inshallah mama aga kanu irarana maluma ke aninga girbu ke no seru marko aya ka chestri fu min jarani na be kana soro fana jami'an sabdin islamiyya che gwelendo bare dafara wallahi mo shite on kanu jena fo ka soro dusukun do bila ani chestri do bila ala kula wallahi parce que on yere bi min fo ni mo kan yoro janya ala on dia mo be ka kera la otiki mo be adawro de la wallahi ami mama fo ka dema befo ka jamiya tone befo ya ni kanaka mama sababu la o ko fe an ga udu karamo be an bu fo ka soro ka foli belbelba ni shiyan fana karamo ma no ya nga qaidi as-sayyid sharif usman madan haydara ni ce ale de ya on be wele kana jugo sraka kana dami sraka kana nyogo mire sraka kana nyogo buya sraka an blo buya de kono wallahi am karamo fu ka dema sama fu ya karamo ka ko ni mogo kono me alala na idara kaso ni mogo bi dawro la na idara kaso ni mogo be je soro la ka je basigi ni kishini tagai na idara kaso nga ni mogo be je to ni je bu ni nyoga ni na e bi se ka tu kaso wallahi o de here ka bu moni nani parce que ni ko ni mogo be alala bi soro du ko no nga ni ko re be tala min da ala ko e bi se ka tu kaso no kara e bi sutura wa e bi sa sutura ko hal ni bi jella hara ibi sabunya do ko mais ni nana ala ka jombo se ngoro kana fenwere labe min de ala ka jombo ka lanyini ala minyam beda no nyaba mbela o ko kale ba ka jombo ko lo shi fendi sula wallahi sare amay drafu yoro ina ka bat jadim fo no ya on ga shebo e odo ni gube mo ko be tuta bono fe galo wallahi sare ni salatu laji allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali muhammad ala nemana kisi jidi kraka ani kira muhammadu somo alayhi salam ni mo mi ngibi kira fe tashrifu fe nafiki do billah wallahi sare kira somo kanu e wajibi islam ma be fe iraka wallahi wa kira ni mi fa islam nafiki do ibadu ga tashrifu ko dina sigatala ni tashrifu ko ko te ko ba bolo duro ala ko mo te mo ko nyinna ni to ko nyinna do wallahi o ma mi bat jani fo wode ya on ga nyemai ka fu yo pu ya ngara mo je tashrifu be ngara mo ko dew nyangara mo fo ga je wuli tashrifu tam fadi wallahi nanye kala turu ka tasmana ami noro soransi yoruba Allahu akbar ay tara chendo ne go sigi be bamako ina folo de be falaje banaga bugu comité la hali sisa me kara bugu ni na yuma joya na le kay yamuriya no ya aydara ago sagi fasula ali kata fasula wallahi an segira on fasula di karamo ga dala kuma nyumai fasugla li no fe kasegi so kasro do hali ni dara so mita shindiri do fe so anje nyon do fe so te wallahi na aydara kan la nyini so tay kata glali ke so kama andara so tabama goduma ngi to ana kala wallahi karamo kama chendo ndara bo so ngelen jo o bila mabe tugumna o dugule ndaban mo ko wala sigatala ako fosira ko jeda wandara Allahu akbar ni bara mi ngefano madu asorola kalledu dia sawo sambinde do blaga tay bara laje minga ngako ko famu fara chelo ngina nyo sanduru sawo saba denge iba blaga ta kata ban mo laje ako ama ko ga duila faraka ko o yanga faboy duila fara sira koroka wallahi o sisa aflaka fa ko kasela faraka o de buka nani ye dondoni on wa yamaru e karamo ga yamaru wallahi no mana dron la ni mo bulango ke sigatala wa aya fo tugo mina ne here so o cendre ne bora ba mo ga do mi ne ga de ma be mamu ma haga che bo
balo mandi ngamu ko balo ko ko ni barka Cendo. mais ala sona bi ne raga demaya ma balo tay ma kima fulani Sikatala sangare. o kuma iba do yor la olu balo li du balo tese ko balo Ai. foi tese ko balo ni ala limani yare ni ala demete Cien. andu siginde moriya ka an siginde do raka Wallahi. nani min sena mo soro ni ma mi fenda ma ni ci ni ma fendi anda siri me ala Sikatala sangare. on be min fo ni mo tese ko fo ki jigida maka Naam. o de la antara furu nyini ka barake Aha. nan tega fulay wala sa karamogo yi dana min nanga ka twanga Allahu akbar. Odo. o ko fe karamogo idare ma min bunye Naam. bara diri man Sikatala. parce que no lu bunya ni mi ko shi tabi cheki mo sa Wallahi. no lu mon tu fo ki ka buya ira Ah. ni mi ko shi tika mo e blefi Sikatala sangare. parce que ni idare yi mon tu ba ira ko ni boray Aha. imon tu rasra minga ni ngina no ko iti fo soro ko fe la mo shi Wallahi sangare. o de la an jana ba ma ko duma ko Naam. ka bege ngenya ko Cien. tourne min de banane festa seruba kalama ay dugo keme flare yala Sikatala. dugo keme fla Aha. a tourne na mobile nani kuma mulo ani moto taxi ni awa moto sen flaw Naam. bulma fen kelen tala mi ma ci a becce na ka ba ka to mobile kelen Sikatala. o mobile kelen tourne to dugo fla o desera ani mobile jo pew ka moto sen fla daga yele o ka tourne to dafa Allahu akbar. Sangare. anglalo de la anya ngi je Côte d'Ivoire Aha. ka boy kana beni ziara e Naam. o mawulu kono komi san o san karamɔgɔ bɛ ci mawulu la dugu la Aha. kasi la Naam. walima bangini da Mm. o ɲinanta bɛnna ni jamana ka basigibale kama Aha. ne ni kesigi taara kumandu Cien. o kumandu wajulu yɛrɛ ne ye hɛrɛ fila kɛ wajulu la ye Naam. taama minnu kɛra ni farikolo sɛgɛnna Mm. ani wajulu minnu kɛra farikolo sɛgɛnna farikolo dɛsɛra Aha. n y'a f'i ye sisan ko mobili naani dɛsɛra Wallahi. motow dɛsɛra Tiɲɛ. o ni mɔgɔw ma dɛsɛ o b'a yira ko wɛrɛ b'an na Wɛrɛ bɛ dɛ yen. o kuma an dɛsɛra ne yɛrɛ sera bamakɔ yan mali la n dɛsɛlen Naam. nin ka kanu ci fɔra n'o tɛ k'a bɛ mawulu fɔ sisan ma wajulu yɛrɛ mikoro turu fɔlɔ Sikatala. farikolo dɛsɛ de don Wallahi. mɛ kanu ye kanu de ye Cien do. ni togola y'an kanu ala kama an fana y'a kanu ala kama ka n'an sen jɔ a ka denbaya la k'an ɲɛ da a ka denbaya kan ka fatiya ta ka tila ka dakuren fila foli kɛ ani nisɔndiya kuma yira Inshallah. n'o tɛ dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ ye min di yan sisan o ye ko ka wajulu don dɔɔnin Aha. nka ni ala sɔnna Naam. hali n'an ma se k'u ka sariya bɛɛ dafa an bɛ dɔɔnin dafa walasa an ka tile fila kɛ Aywa sangare. n'o tɛ n'anw banana Aha. ne ka bana min kɛra sisan Naam. don o don dɔ bɛ ne wele ko u y'a mɛn ko ne fankelen sara Allahu akbar. tellement que o yɛrɛ mago bɛ o sali la quoi Sikatala. don o don dɔ bɛ n wele ko fo ko fa dɔ tiɲɛna Sige. c'est à dire mɔgɔw mago bɛ i yɛrɛ fagali la fo k'a fɔ ko dɔ ye fura k'a kɔnɔ dɔ y'a kɛ tan parce que o yɛrɛ tulo ma dalen don e ka saya la quoi Cien. mɔgɔw pressé bɛ ne yɛrɛ ka fatu Wallahi. o la hali n'i kunkolo ye dimi dɔɔnin a b'a fɔ ko dɔ y'a dabali Sikatala sangare. bon ni dabali yɛrɛ don k'o de an bana Aha. an ye min fɔ o man ka fɔ e ɲɛna o Naam. mɛ n'i y'o bɛ ka se ka kɛ ɲɛna e tɛ ka se ka fɛn kɛ dabali ko tɛ mɔgɔ bɛ sɛgɛn Wallahi. hali telefɔni min bɛ baara la nin a bɛ sɛgɛn Siga foyi t'a la. kameraw bɛ sɛgɛn Cien. fɛn bɛɛ bɛ sɛgɛn Sikatala. o tuma an yɛrɛ bɛ sɛgɛn n'an sɛgɛnna o tɛ bana ye ko dabali dɛ Ayi. o ye farikolo sɛgɛn o mago bɛ repos de la Sikatala. wala fo mɔgɔ de ka nin faamu quoi Cien. ne kanuɲɔgɔn yɛrɛ b'a fɔ ko k'an y'i ka bana ko kuma mɛn ko kuma min bɛ ka fɔ yan ko ɲuman tɛ a y'a tulo a y'a yɛrɛ lafiya Allahu akbar. ne sa don mana se n bɛ sa ma a ka dabali tɛ Oi. yan'o yɛrɛ cɛ fana man seko kɛ ala ka diinɛ na O cien. mɛ o k'a dɔn kɔni ko min bɛ ne la bana min bɛ ne la o de ye mikoro nɔ ye Cien do. o tɛ maa nɔ ye Wallahi. kabini ne bɛ san 16 la n bɛ wajulu la mikoro la Naam. san 27 n bɛ ka wajulu kɛ mikoro la Aha. ne bɛ pɛrɛn cogo min na nin ma a tɛ se k'o kɛ mikoro la ka kɛnɛya A tɛ se. wajulu ne ka wajulu dɔ kɛra Côte d'Ivoire 2008 la Naam. sunkalo tile 27 su wajulu Aha. ne ye sigiyɔrɔ kelen ne ye kasɛti heure 10 de kɛ Allahu akbar. heure 10 sigiyɔrɔ kelen maa si tɛ yen min nana papiye di yan ko ka wajulu kɛ Allahu akbar. o tuma ni olu bɛɛ kɛra i ka kɛnɛ ka moto boli Côte d'Ivoire ka moto boli Laginɛ ka moto boli Burukina ka taama o cogo la donc ka nin bɛɛ sɛgɛn kɛ ala nɔfɛ Sige. farikolo bɛ dɛsɛ o jago ye Allahu ne akbar. yɛrɛ mana mikoro dalen bi ne jaabi tigɛ de Wallahi. munna parce que n b'a dɔn kuma yɛrɛ bɛ ka min na ne yɛrɛ kan ne yɛrɛ b'a dɔn Cien. ni ne yɛrɛ bɛ ka wajulu kɔrɔw lamɛn a lamɛntɔ gansan ne ɲɔ bɛ minɛ n sigilen Wallahi sangare. mais dɔwɛrɛ tɛ dɛ farikolo kɛnɛya kuma Naam. an ma entretien kɛ quoi an y'a kɛ ka taa dɔrɔn k'an ka kɛnɛ Wallahi. nka an yɛrɛ ɲɛ b'a la bi an bɛ ka dɛsɛ Cien do. o mago bɛ min na o de ye k'a kɛ dɔɔni dɔɔni Wallahi. nka ni ala sɔnna ni ala ye siw di Aha. a bɛna kɛ dɔɔni dɔɔni Inshallah. parce que n'i yɛrɛ ye mikoro sɔrɔ ka mɔgɔw sigilen ye misiri fan bɛ tew mɔgɔw la Naam.
abbe ka bare da wani juguni ceni inni bice wallahi abbe ko ala iso bi ja wallahi kagla ga mo sigiri ko nunu be da balle do mo do fe inni bice wallahi o la kunfiya kafta ni kunje yoro do siga fuyi tala ni te fengala ma bi wajule ke doro ka dai ka dole la mais ni be gunu woro do min de wajule papier ko ni sigira o sonja bi ne la wallahi o da na bi mo iba fo aben ma warno fe ma warata de ay bara jugu shite dugu shila ko bi se ka ke ko dugu bi ta nyefe ko to sina wallahi sangare o fo mo ko ka bla mi so ko fo ko dugu ya fo o fo ko dugu ya fo ba ne de jena ni saya tali ko de fo pour ka dabla wallahi da ku ten ne ko an mo ko fo ita nango furu kana do furu tambulu ay ango mo ko kana dabali itna fe ngona de abada kun ye de ko wallahi ango kana mo so nyimi akun ye de un o ma ni yene ka mo dugu o ko ke yere tiga yere de wallahi sangare am ko be melo je ka baski siga tala o ma na nyata famille ka dugo ke ka dugo ni be fe vraiment ni so tara me nyere de sere batri balé siga tala batri balé zera chando ana sharjira am ñu toro ci wor la am ni dugo abe ngene o siri mba omna na ala so ayo ama na ala so ami do o ma babe ngane siri nga fe be bon ngoro fo ala sadri ayne kanu ala de kama kanu ti dese fulla kira ko oni mo kanu yere la kanu bi ken noro e kaddo ali la hara gele aci wallahi kele kanu bi ken noro e kaddo ani je gele aci fla kanu bi ken noro e ka hijabu mi mani nyon je ko sama nga boy ka se nyoma to lawo adamo nunu shitaro ko na ne wallahi me kanu mi mula ne to do ni ala bo do ula o de be ke sababu e ka dibi sama nga bwani nyon jama wallahi wallahi siga tala me ni kira ko go islam fla ka nyon kanu bi ken noro e ka do ni la hara gele aci la hara ka gele ni je kanu mi sira ka la hara gele man no ya o bi desa ka je no ya mulu o ti desa wala de o man dale mala ni kene ni tugo jabi kene di ba ala mo ba bela o la ala yere di am ba karaba anga ñu soro ya ka anya na nyonga o man dale mala mi min foya jamana ko la ani tugo ni kabla la andale mala mi gla wallahi mali bi yoro mina bi am ko be do la jamana mo be do odo jamana ko be tugo mina bi pestrale do chando me do de islam ka bamru chen se shitanye ni ala wele tere wa duwo e ala danali bi mo sigile ka tage jabi ka kuma ala fe dali do ala siga tala ni ma dala tse ka wele siga wa ulbale remi je be da me ala la hannu ko polisu wallahi am misale ni yiri bina bi an sigile ka politiki shita fo e ko mo wallahi be ba fo e ala siga tala koro ko ala ni bisi chando wani toro bi soro e ala ma shita fo e boli tesi ibi ko songi yere ba do ala de bisi hali mo bana ne ni bi ga hine mene e ala bana ga juda e ala abi do gasa i ma shita fo e kondro abi no gasa ja ala de siga tala me olu bi kan fawara de bato ku tubu de shetana ka kolo gele kama me wo yere ba do ko ala e chi wallahi ma amunu zona ka yere do ya ka yere bere beni ala ka sharia we nan zingira nan kuma na ko ala ko ala odo e man sigile la wala du bese bani abe ni no yi jenu ko sa ko yirma jogo tes no ko ames no ya ay me ni yori sigile ya buga la mene kene hakli wolli mo ne siga tala o andal mala ni tese ko mando ala ko la fosse bani nam mana ko ala ka kewa abike ala ko tanzurullah yanzuru avec la sabati sabita awa foti so sare o guno me ko la wole siga tala ni ya fo karamo e ngai dara guno bi ka ko la nya ba odo ngo iga ko e nashite sebende ne ya guno do iba idara ka guno ndo ndale do alala bi alaf o de ato asara ka sa bo abene kono halisisa ay dara ala minna ka tugo ko nasira ya o ala ka fakati chen o ka fakati ban o ti dese o ti ma jamba ni tura ala e wa hale bi ni dare abi fawara ki yeku hal ne dara tay ma ki yeku do siga tala sare o de bi ka ambla ni baro la to te ni ya nyere te no ba fo no ko ni milliard te na wallahi mais ni o poche ko no la je ni wa fla so re bi ala fo siga tala ma o la fe mi me ande me no bunya o ye ngania ni le mania de
wa an bɛ ka kuma an faso banu fɛ ani diɲɛ bɛɛ fɛ an tɛ ka foyi ɲini u fɛ diɲɛ na ni bɛn tɛ an tɛ foyi ɲini bɛn kɔ tiɲɛ wallahi c'est vrai hali n'an y'a fɔ ko bolisɔnna tɛ silamɛ o kɔrɔ tɛ ko mɔgɔ ye la ko an t'a fɛ dɛ an bɛ maaya kɛ tiɲɛ don mais anw ka silamɛya sariya de la i de tɛ silamɛ ye tiɲɛ wulibali ye kuma de ye nin ye o tiɲɛ don mais o kɔrɔ tɛ k'an tɛ maaya wɛrɛ kɛ dɛ an bɛ maaya kɛ mais bolisɔnna tɛ silamɛ ye wa anw fɛ yan fana n'i tɛ silamɛ ye i ye kafiri wallahi o don sangare mais o bɛɛ la bolisɔnna n'i ko an ka maaya kɛ n'an k'o kɛ o ɲuman b'an bolo wa minnu ko k'olu kɔrɔ tɛ bɔnna ni mɔgɔ fagalaw ye anw n'u bɛ ko bɛɛ kɛ tiɲɛ mais anw ko de ko mɔgɔ fagala de tɛ silamɛ ye silamɛ tɛ mɔgɔ tɔɲɔna voilà wa anw ko fana mɔgɔ faga bɛ yɔrɔ min o tɛ taa ɲɛfɛ wallahi a tɛ komi an mago bɛ mɔgɔ la ko an mago bɛ jogo jugu kɛlɛli de la siga t'a la wa ni min y'a k'i yɛrɛ ko ye o ye fili de ye wallahi anw tɛ maa si nɔfɛ tiɲɛ an taara dugu dɔ la an ye wajuli kɛ bon ne ko ne jatigikɛ dɔgɔnin dɔ bɛ yen k'o bɛ muso nɔfɛ dugu wɛrɛ la an taara o dugu la wajuli la jatigikɛ dɔgɔnin o bɛ muso min nɔfɛ o muso mɔmuso o tɔgɔ ne t'o tɔgɔ dɔn ne yɛrɛ t'a dɔn ne ye misali de di suya sira kan ka tɔgɔ dɔ di misali la n dɛmɛ dɔ pour mɔgɔw ka fɛn faamu o taara bɛɛ jatigikɛ dɔgɔnin muso mɔmuso tɔgɔ ma bon ale yɛrɛ dun ye subagaba ye o ka dugu la ne t'a dɔn o ko ten wajuli bannen mɔmuso ko wajuli min kɛra su la ko wajuli ma kɛ ko karamɔgɔkɛ nana ale ka suya de fɔ bɛɛ ɲɛna bon ko n'o don ko jatigikɛ dɔgɔnin ka furuko ye ko k'a jɔ o ne wele ka na ko ne ye suya min cɛ muso ka suya fɔ ne yɛrɛ ye kuma min fɔ ne ye tɔgɔ de fɔ n ko an ka mɔgɔw bɛ fura kɛ mɔgɔw kɔnɔ k'u faga dabalijugu la u bɛ mɔgɔ sogo ɲimi suya la wa n k'u bɛ fura k'i kɔnɔ f'u bɛ a tɔgɔ wele ko jaba kɛmɔnɔ bɛ wele o fɛ ko jaba k'a minɛ i ɲɛna ko jaba pour que e yɛrɛ kana tɔgɔ dɔ f'i ye kɔdi de ne ye misali di quoi misali la ne an ka misali ma nɔgɔ dɔɔnin ne ye misali di ka tɔgɔ di dɔrɔn n ko karisa ko jaba tɔ b'e bolo yan o karisa jaba tɔ b'e bolo yan dɛ o taara bɛɛ wolo ale fana ka baara ye o fɛn ye ale de ko sisan ko non ko furuko in banna o ye ne wele sisan ko vraiment ko furu cɛn'u fɛ yan wajuli min kɛra k'a ye furu cɛ ale ko non ko wajuli tɛ ne taara musokɔrɔba fɛ yen n ko bon n y'a mɛn ko a ye furuko k'a bɛna furuko tiɲɛ ko wajuli min kɛra n ko ne t'i dɔn quoi a dɔn ne t'i dɔn i tɛ dɛ ne tɛ subaga yɛrɛ dɔn ne bɛ walejugu de dɔn walejugu kɛla anw ka silamɛya ko o ye kafiri ye wa min tɛ a dabila fiyewu o ye jarimɛden ye a tɛ fɔ k'a dɔgɔya dɛ a bɛ fɔ k'a kɔrɔta i k'a dabila mais ne nakun tɛ ka n'i dɔgɔya ne nakun ye ka na f'i ɲɛna a y'a ka furu kɛ i ka suya y'i kungo de ye ne ka wajuli ye ne kungo ye min n'a bɛ n ka kuma la o k'o minɛ ne ye misali de di tɔgɔ la misali dɔw bɛ di ko Abubakar dɔw bɛ di ko Ali dɔw bɛ di ko Usman dɔw bɛ di ko Karimu dɔw bɛ di ko Saka dɔw bɛ di ko Mama yɛrɛ ni min taara di n'o taara bɛɛ e ma o ye kungo de ye ko komi ko ne yɛrɛ de y'a bɛɛ fɔ k'a ban ko mɔgɔw ko k'ale subaga ye ko bon mɔgɔw ko tɛ mɔgɔw ka kuma ko tɛ dɛ an ye musokɔrɔba de nɛgɛ k'a deli yɛrɛ de pour que furu in ka don n'o kuma kɛ ne tɔgɔ bɛ jɛ ko n y'a ka furu cɛ u tɛ furu fɛ ka kɔrɔ u bɛ ka sababu jugu ɲini a la voilà fɔ mɔgɔw k'a dɔn tɛ mɔgɔ nɔfɛ kɔnturu la an mago bɛ jogo dilanni la diɲɛ ka lafiya o kuma an bɛ waati min kɔnɔ sisan an ka fɛn bɛɛ b'an kɔnɔ fɔ Ala ka kuma Ala fɛ an fana karamɔgɔ mago bɛ dugawu la wa ni aw ka dugawu ye an bɛ se yɔrɔ bɛɛ la fana hali n'an bɔra yen a bɛ to ka Ala wele an ye anw bɛ mugu ni kisɛ ni ɲɔgɔn cɛ maratɔ ni pɛrɛn anw ka baara ma nɔgɔ faama jugu t'an fɛ dɔnkilidala t'an fɛ wa silamɛ nabi wɛrɛ t'an fɛ nka ni Ala sɔnna n'an ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn t'an na a ye ŋaɲa siri an bɛna kuma Ala fɛ bɛɛ k'i ka hamidu ka fɛn bɛɛ bɔ an kɔnɔ fɔ Ala du in ka ɲɛtaga sigida ka ɲɛtaga jamana ka ɲɛtaga an fana karamɔgɔ ka kisi n'a ka ɲɛtaga n'a ka denw ani jamiya ansaru bɛɛ an bɛ se ka kisi cogo di ani diɲɛ bɛ se ka lafiya cogo di ka taa se banugo ma samiyaw bɛ se ka ja cogo di an k'a bɛɛ fɔ Ala ye yan an dalen b'a la a bɛ minɛ ni Ala sɔnna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين يا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين يا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم أعزنا عشيقنا الولي سيد المختار كرم أبواله اللهم أرضي على روح القدس استقل لي سيد الأمولية السيد الشريف ولا شيخنا الشيخ وشاكنا أول مكرم يا ربي لا إله إلا أنت سبحانك وأنت ظالمين يا الله يا فتاح يا رزاق يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام من وجه كريم أعطني سعة في جسمي والتقوى والأمر والصدق والرزق اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وعذاب النار اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الصادق الكرام والنور للعالمين اللهم صل على سيدنا الفاتح والهدى وعلى سيدنا اللهم إنا نعوذ بك اللهم اكفني بما شئت يا الله اللهم اكفني بما شئت يا فرد اللهم اكفني بما شئت يا الله اللهم اكفني بما شئت يا فرد ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا وسلموا سبحان ربك رب العزه عما يصفون والحمد لله رب العالمين سجود بكره جكيتو الله اكبر jarani ay karamo kana ala de kam jien ko sababu do de bala ne anga karamu ko bada tigi ka karamu nya ka satila ye nya yi karamo ka ali sangare ka wajuli bi aka sati ko ay ake ka fina na to fo ne bo ngo nga dugu ngome ka wajuli si nga dugu la ne mo ba kala mo tan awi kan go me tiere la nya kan nga bo akala nya ani nga go ngara wati tunai ko siru ngarun tarana ko luka sarga to bo ka tara ango ay ko la angara mo tuma siru dara ko anga to kan ji japo ka wajuli kinesiki anga fasola ka we karango ni mo fo domi wallahi na wajuli kinesiki anga dugula finana akadne kuju hal ni masaka ke ni mo mi yake ikano bi dona ne ba yi faso kanona ni karango e tagashi yoro ka do herade ko wajuli kinebi sigi dugu ni gono ka fo ala kota ka bi balaw mun gume dugula ako don ba ko batara tede o ni mo kala sababu ko sigi vraiment ay neja a jaranya kuju ni sero ala ka sero re ma do nga ka numero kundingu nya ka numero ni ka wele ka fu mo ay minge mo ay nya ka kala ka fa nga fo karango ni ay fo nga ci fo karango parce que ay minge jarani zigene jati mine ale ka boya ka ta fina ka ta wajuli ke neti seru da seti ay ibado ni ala kamuti sikatala anaka bonno fe kata ni mandala hanaka wal so seru fenda ko be banela sikatala ngani ko nyoti la mo tali akala ala de kam donc ala kam ko atiye ko yoro jam fe ba sina yoro ni do la jam ka ala ko ni ala kam ko yoro ni donc ne o yoro ye tiere la o kar mo ko re kanu do la ya do no mata nga dugula fe ngo kam afana tara kuma ka mi fo ni mo go min sara kala me ka baraka na ay ala ta de fo isela ka ke saw iya mi ma se ka ke saw ko ni afori nyana vraiment ay nyogon do tali o ko fa ko ma anana ngole ko karamo ko kabina dugo no gona bina do ma bismillah ne bo fo ne de mo ne muso ne bo fo benena ni ay ala kamo mo ko yi absaka mi kai aka asiko damayra aka na do gabi na fara ko ala kamo doron abana ala de bisa bela ibi je here o here ni la harata bebe ala yim ni yo ala kamo mo ko yoro se ko femo fani ko kai ne bo fon ko kan arada ngadde ma bela ko sababu be ko la de wallahi ne ne to kada mama sababu da chendo ne ga toro wa kan ba do ni ko chena ko mama o karamo ke ne ga toro wa ga je kam ne ma fi ma sa ko ne to da la ko de Allahu akbar be o ala ko kele ne to da la wala fo sta kele alhamdulillah
donc wala no ala ko mo yoro ku jija ka kera ku sego ka alhamdulillah donc sama ko kama rango ka bi nana ya bi vraiment a jarani ay ne wele comme juma ya no fe on to kata bangwana on to kata bol bangwa do kama be barna ni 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 ci mu mani la ko mu mara ko lo ke ma jama ma do la arab abanti kara hay bi on kara mo no donc ay kuma fo nyana bo nyemi o tango ma do no la ndra na mi to ka ko kara mo ba na bo la ala nan tara ma se alhamdulillah nyaani fo ba ni ko a ko karam an karam ko do ga na ba ko ron be ko ngana be ko ga hali yani aw ka se a ne wele ka telefon di aram ka ma se ngo an ko chena ma se asa ke am ja se o wonna ka bi stra fe ka an ko ka ka do wa ni ala fa e funi ke ni an na kana de ka se no ga sa fa se no ka e ko fe se ni so ramo e ko fe se so alhamdulillah ala fa ka bari ga non ba ka se la ba fo ko doni ba ka do be ko de la ka seri mo do ko fe ko ka so ko kan fa kale ko fa ko ala ma so ji tasma ko wallahi wala ni ma ba ka sera ko fe wala horma be ka se ko ala fo ala ni ci an ko ni ko so karamo ali ko fe ka ni ala fe ji here la rabbi ala here be ala mo ya rabbi ala ka dam an gisi ka ba gere gere ko bele karamo ka here abi fami mi na ji hare la hara amma de ala ko kan ala ko kan ayo no ala kamo amma de ala fa ala ka ko ala kamo ko kama rabbi je to ni lahara to ala kan mera ni ala krata sallallahu alaihi wasallam vraiment anana boddu na jarani ala ko mo nango nyaay yoro ala sunu amma se ko ka ala kan mesa din ma ma nya ko ni ala fa net sa jana ala ka tele ne ka fe la sur fo mo ko ka do ay la sur bi na sra mi ngam ko fana bi ana ma do mo la fiya ko o droim la kan bi ala ka mesa a jarani fe vraiment jarani ala ka jala ala krata sallallahu alaihi wasallam amina almami an bɛ mama fo inshallah k'an ka foroba fo ka denbaya bɛɛ fo inshallah an nisɔndiyara bɔra ka kuma minnu fɔ sisan kuma ninnu ye hakili dungew ka hakili ɲiniyɔrɔba de ye i b'a kalama ala ko mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn ni ko fitininw de ye o don ale y'a ye ne ni n ka délégation an ka maintenance an'an ka médiaw an'an ka mobili n'an ka moto ka bɔ Bamakɔ ka tɛmɛ Doila fɛ ka taa fo Bango Funɛna ale ka hakili ye min di o la min y'a wele n'o ye Seyidu ye wa ni wari ko don o tɛ se ni tɔgɔ ko don o tɛ se ni faama ko don o tɛ se nka n'a kɛra ala ko ye bɛɛ bɛ se o la ni ŋaniya ye ale ye min ye o de o la ne bɛ to k'a fɔ a ye kuma bɛɛ n ko kɔɲɔmuso filɛba wɛrɛ b'a la min t'a cɛ dɔ bɛ yen o y'an ka wajulu de lajɛ Funɛna ka kabakoya nin sera ka fɔ cogo di o ka danaya sɔrɔla ye mais k'a sɔrɔ wajulu ma kɛ fiyewu ale ka kabakoya ye nin yɛrɛ sera ka bɔ yan cogo di ka taa ni diɲɛ artiste kɔni don Seyidu tɛ se ka taa n'a ye o kuma a ye kumabaw de fɔ an ye minnu bɛ to an kɔnɔ an yɛrɛ t'a dɔn ko mɔgɔ dɔw hakili bɛ yen ka se ka nin bɛɛ ye parce que anw bɛ nin de dɔn mais anw t'a dɔn Funɛna an ye bolili min kɛ mobili la an selen Funɛna ne ye layidu di n ko ala n m'a kanu n ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ ka ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ bilen mobili ye bolili min kɛ k'a daminɛ Doila ka taa se Ngolobugu miniti 20 Sirawuli ni cɛjugu in kan mobili tun ka taa cogo min na o de y'a ye ka bɔ Ngolobugu ka taa se Bango miniti 15 n tɛ bolimafɛn si don dugukolo kan ni gɔtɔrɔ kɔni tɛ ko mobili min bɛ se k'o ɲɔgɔnna bolili kɛ mais an y'a kɛ ka n'an jɔ ne ko garibu ma n ko n'an bɔra nin na an kana ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ o y'a sɔrɔ lahala min bɛ yen an yɛrɛ ɲɛ b'o la an bɛ ka boli o de nɔfɛ an fana nana sɔrɔ ko ɲamina mais ala y'an dɛmɛ dɔw y'a yira ne yɛrɛ nana ne ye dɔw ci ka kɔɲɛ olu ka taa ko ɲɛɲini olu ma ɲɛ sɔrɔ foyi la ne nana ko wajulu tɛ kɛ n k'o tɛ se ka bali wajulu tɛ se ka bali
an bɛ ɲɔgɔn bonya de n'o tɛ sariya gafe suguya bɛɛ bɛ ne bolo jamana kɔnɔ mais Ansaru bɛna o sariya papiyew bɛ n bolo ka wajuli kɛ jamana yɛrɛ sariya gafew bɛ n bolo min tɛ diinɛ yɛrɛ sira ye k'a fɔ n ka wajuli kɛ maa si tɛ se k'a bali jamana yɛrɛ kɔnɔ mais bonya kama an bɛ dugutigiw bonya ka alimamiw bonya ɔ nka ni min y'i jɔ cɛnni yɔrɔ la a bɛ yiri la dɛ i tɛ se ka bali fɔ bali cogo min na dugu la i tɛ se ka wajuli bali wajuli kɛra an kun t'a fɛ ka si fiyewu n'an yɛrɛ ye kuma min bɛ dugu kɔnɔ o de y'an bila sili la n'o tɛ an yɛrɛ ka si yɔrɔ la o ka suma dɛ an silen dugu jɛra kuma laban min kan ka fɔ an y'o fɔ ka wuli ka tɛmɛ an yɛrɛ ma bɔ fɔlɔ an tulo b'a la ko an tɛ Bamakɔ sɔrɔ n'an ma fa a ne kɔni ye kabako da ye ko komi peut-être funɛnɛta ninnu bɛ sɔn ka juguya dɔɔni ni tɔn ta ye n'u k'an fa yɛrɛ an ka se Bamakɔ an fana nana ka se Bamakɔ fɛn ma k'an na wa fɛn tɛ yen ni Ala tɛ bilahi ni kuranɛ cɛ n'i jɔ bɛ Ala nɔfɛ k'i dalen don Ala la i bɛ ka baara kɛ Ala kama foyi tɛ yen ne bɛ ka fɛn min fɔ nin ye n bɛ to k'a fɔ a ye kuma caman ka n kale a k'a ye sɛbɛn tɛ ne cɛ la baga tɛ n cɛ la ne tɛ nasi mun kan ne kɔni bɛ se ka nasi d'i ma k'i yɛrɛ lakana mais ne t'a mun n yɛrɛ la wajuli la quoi mais ne kanuɲɔgɔn yɛrɛ foyi tɛ s'i la jango ayiwa ne yɛrɛ ka gɛrɛbu hali i sigilen ka buguda la fɛn t'i la ne yɛrɛ mana don i ka so ka bɔ i b'i si bɛɛ kɛ i tɛ se k'o sara bɛɛ n'i ka mujisa dɔ kɔ mais n'an jɛra an bɛna ɲɔgɔn dɔn o tuma an bɛ dugawu kɛ Ala ka hɛrɛ kɛ du ɲɛ aw y'a ka baara bila k'a yɛrɛ dɔgɔya ka n'a sigi funtɛni na yan ko maaba dɔ nana Ala ka k'o kama aw mago bɛ min Ala k'o d'a ma musokɔrɔba Ala k'a mɛn an kɔrɔ maa yɛrɛ mago bɛ min na diɲɛ hɛrɛ la ani lahara bonyaw la Ala k'o kan n'a ye n y'a ɲini Ala fɛ tunkarankew Ala ka tɔgɔ diya u la an minnu bɛ faso la Ala ka faso nɔgɔya bani ko k'an bɛɛ kisi k'an bɛɛ tɛgɛ Ala ka n'an dɛsɛ n'an ka wulikajɔ bɛ kɛ Ala nɔfɛ wariko tɛ musoko tɛ tɔgɔ ɲini tɛ k'o ye tiɲɛ ye Ala k'o kama an mago bɛ min na Ala k'an ye Ala k'o kama jugu minnu m'an na u tɛ tiɲɛ i ka jugu dɛsɛ i ka se d'an ma i ka fanga d'an ma i ka wari d'an ma i ka bonya d'an ma an ka silamɛya dɛmɛ an fa n'an karamɔgɔ n'o ye Aseyidi Sɛrifu Usumana Hayidara Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ a n'a bɔnna bɛɛ a n'a zuriya bɛɛ a n'a dɛmɛɲɔgɔn bɛɛ Ala ka n'aw yɛrɛ kama wali Ala Muhamadu a kɛra bonya ye a diyara n ye an ye karamɔgɔ kanu Ala de kama diɲɛ ko ko sababu dɔ de b'a la ne ye an ka karimu ko badatigi ka karimu n y'a ka sati lajɛ n y'a ye karamɔgɔ ka Ali Sangare ka wajuli bɛ a ka sati kɔrɔ a ye a kɛ ka finɛna tɔgɔ fɔ ne ko ko nin ka dugu ye n ko mais ka wajuli sigi anw ka dugu la ne ma bɔ a kalama tan a bɛ kɛ n ko mais tiɲɛ yɛrɛ la n y'a kanu n ka bɔ a kalama n y'a ɲininka n ko nin kɛra waati jumɛn ye ko Seydou n taara n'a ye k'olu ka sarakati bɔ k'a taara an ko a ye ko ɲuman ye an karamɔgɔ Usumana Sɛrifu ko an ka to k'an jija ko ka wajuli kɛnɛ sigi an ka faso la kabi karamɔgɔ nin kuma fɔ don min wallahi na wajuli kɛnɛ sigi an ka dugu la Finɛna a ka di ne ye kojugu hali ni ma se k'a kɛ ni mɔgɔ min y'a kɛ i kanu bɛ don ne la ne b'a ye i ye faso kanuna de ye karamɔgɔ ye tɛgɛ sin yɔrɔ o yɔrɔ i k'a dɔn hɛrɛ de bɛ u ko wajuli kɛnɛ bɛ sigi dugu min kɔnɔ k'a fɔ Ala ko ta k'a bɛ balawu min tun bɛ dugu la a ko dɔnnibagaw ko batara tɛ dɛ wa ni mɔgɔ kɛla sababu k'o sigi vraiment a ye ne ja a diyara n ye kojugu n ye Seydou Ala y'a kɛ Seydou yɛrɛ n b'a dɔn nka a ka numéro tun bɛ n kun n y'a ka numéro ɲini k'a wele k'a fo n ko a ye min kɛ n ko a ɲɛna ka tila k'a fɔ a ɲɛna k'a kan ka foli fɔ karamɔgɔ ɲɛ a ye foli fɔ n ka n ka ci fɔ karamɔgɔ ɲɛ parce que a ye min kɛ a diyara n ye parce que ne ye jateminɛ ale ka bɔ yan ka taa Finɛna ka taa wajuli kɛ ne tɛ Seydou bɛ setigi ye ayi i b'a dɔn ni Ala kama o tɛ a n'a ka bolimafɛn ka taa ne ma dala hali n'a gaziwali sɔngɔ bɛ sɔrɔ Seydou o bɛ fɛn dɔ o bɛ ban ne la nka ni ko in y'o tigilamɔgɔ taalen a kɛra Ala de kama donc Ala kama ko a ti
ye ko yɔrɔ janw fɛ quoi i sin ka yɔrɔnin dɔ lajɛ k'a kala ala ko ala kama ko ye o yɔrɔ ye donc ne y'o yɔrɔ ye tiɲɛ yɛrɛ la o ye karamɔgɔ yɛrɛ kanu don ne la ne y'a dɔn nin ma taa n ka dugu la fɛn ko kama a fana taara kumakan min fɔ ni mɔgɔ min sera k'a lamɛn ka baara kɛ n'a ye a ye ala ta de fɔ i sera k'a kɛ sa o i y'a mɛn i ma se k'a kɛ sa o ko ni a fɔra i ɲɛna vraiment an ye ɲɔgɔn dɔ ta o kɔfɛ a ko ma a nana n wele ko karamɔgɔ k'a bɛna du kɔnɔ ko n'a bɛna don ma bisimila ne b'o fɔ ne denw ko ne musow ne b'o fɔ bɛɛ ɲɛna ni a ye ala kama mɔgɔ ye a bɛ se ka min k'a ye a y'a k'a ye a se ko damayira la a kana tulonkɛ min kɛ n'a fɔra ko ala kama dɔrɔn a banna ala de bɛ s'a bɛɛ la i bɛ diɲɛ hɛrɛ o hɛrɛ ɲini lahara ta a bɛɛ bɛ ala in bolo n'i y'o ala kama mɔgɔ ye yɔrɔ o yɔrɔ se ko fɛn o fɛn ye o ka ɲi ne b'o fɔ ko kangari da n ka denbaya bɛɛ lajɛlen o sababu bɛ kow la dɛ ne yɛrɛ tɔgɔ ka da maa ma sababu de y'a kɛ tiɲɛ don ne ka cɛkɔrɔba kanubaga dɔ tun bɛ yen ko Tiɲɛnabugu ko maa o karamɔgɔkɛ ye ne ka cɛkɔrɔba ka jɛ kama ne ma fili mansaw ko ne tɔgɔ dala la o de kama o bɛɛ o ala ko kelen ne tɔgɔ dala o ala ko sira kelen bɛ la donc o de la n'o ala ko mɔgɔ yɔrɔ o yɔrɔ u k'u jija u ka gɛrɛ u k'u seko k'a la donc o sababu kama karamɔgɔ ko k'a bɛ nana yan bi vraiment a diyara n ye a ye ne wele komi jumadonya ninnu fɛ anw bɛ to ka taa Bangɔni na an bɛ to ka taa boli bakɔrɔba ninnu kama bɛɛ barika ɲini ninnu de ni ci mun b'a ni lako mun b'a la k'olu kɛ kuma dɔw la yɛrɛ a b'an ci karamɔgɔ hali bi anw ni karamɔgɔ ye ɲɔgɔn ye donc a ye kuma fɔ n ɲɛna bon n ye miiri o temps kɔnɔ kuma dɔw n'o lansara fana bɛ sɔrɔ ka a ko karamɔgɔ a bɛna ko lansara ala n'an taara juma seli n y'a ɲɛfɔ bakɔrɔba ɲɛna ko a ko an tora karamɔgɔ dɔ ko k'a bɛna du kɔnɔ bakɔrɔba ko yɔrɔnin bɛɛ ko n ka labɛn ko n ka hali yanni aw ka se yan a ye ne wele ka telefɔni di aramu k'a ma se n ko an ko tiɲɛna a ma se a bɛ se ka kɛ anw ja se yan n ko nin k'a bɛ sira fɛ ka na a ko k'a ka dugawu b'a ye a ye foli kɛ ni a nana ka na kɛ ka fili seli ɲɔgɔn fɛ ka sanfɛ seli ɲɔgɔn fɛ ka kɔfɛ seli sɔrɔ karamɔgɔ yɛrɛ kɔfɛ seli sɔrɔ an bɛ ala fo k'a barika da a n'o b'a ka seli a b'a fɔ ko dɔnnibaga dɔw bɛ yen k'u delila ka seli mɔgɔ dɔw kɔfɛ ko k'a sɔrɔ kungo kami fagalen don kɔfɛ ko ala ma sɔn diɲɛ tasuma k'olu cɛ o la n'i maa ba ye ka seli a kɔfɛ o ye lahɔrɔma de ye ka se kɔfɛ an b'a fɔ ala ni ci an kɔni ye o sɔrɔ karamɔgɔ ale kɔfɛ k'a ɲini ala fɛ diɲɛ hɛrɛ lahara bɛ ala hɛrɛ bɛ ala bolo yara bɛ ala k'a d'a ma an kisi ka bɔ a gɛrɛgɛrɛ kow bɛɛ lajɛlen karamɔgɔkɛ yɛrɛ a bɛ hami min na diɲɛ ani lahara an b'a deli ala k'o k'a ye an yɛrɛ bɛ hami min na diɲɛ ani lahara ala k'o k'a ye an ye ɲɔgɔn dɔn ala kama an b'a deli ala fɛ ala k'a ko ala kama ko kama yɛrɛ bɛ diɲɛ tɔɔrɔ ni lahara tɔɔrɔ ala ka nin bɛɛ lajɛlen kisi ala k'a kan vraiment a nana bɔ dugu na a diyara n ye ala ko mɔgɔ n'an kɔni y'a ye yɔrɔ o yɔrɔ ni ala sɔnna o ma an b'an seko k'a ye ala k'an bɛɛ saba ni kuma ma ɲɛ o ye ne ka fili vraiment ne tɛ se ka ɲɛ ala ka gɛlɛn mais k'a fɛn lasiw fɔ mɔgɔw ɲɛna u k'a dɔn a jiginna cogo min na sira min kan o fana bɛ adamadenw mɔgɔw bɛ lafiya quoi o dɔrɔn in bila ka nin kuma in ala k'an bɛɛ saba a diyara n ye fewu vraiment a diyara n ye ala k'a diya ala ye ala kɛra kan sɔrɔ a la amina Almami, an bɛ mama fo k'an ka musokɔrɔba fo ka denbaya bɛɛ fo an nisɔndiyara bɔra ka kuma minnu fɔ sisan kuma ninnu ye hakili dunkew ka hakili minnu yɔrɔba de ye i b'a kalama ala ko mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn ni ko fitininw de ye o don ale y'a ye ne ni n ka délégation an ka maintenance an n'an ka médiaw an n'an ka mobili n'an ka moto ka bɔ Bamakɔ ka tɛmɛ Doila fɛ ka taa fɔ Bango Funɛna ale ka hakili ye min di o la min y'a wele n'o ye Seyidu ye ɔ ni wari ko don o tɛ se ni tɔgɔ ko don o tɛ se ni faama ko don o tɛ se nka n'a kɛra ala ko ye bɛɛ bɛ se o la ni ŋaniya ye ale ye min ye o de o la ne bɛ to k'a fɔ a ye kuma bɛɛ n ko kɔɲɔmuso filɛba wɛrɛ b'a la min t'a cɛ dɔ bɛ yen o y'an ka wajulu de lajɛ Funɛna ka kabakoya nin sera ka fɔ cogo di o ka danaya sɔrɔla ye mais k'a sɔrɔ wajulu ma kɛ fiyewu ale ka kabakoya ye nin yɛrɛ sera ka bɔ yan cogo di ka taa ni diɲɛ artiste kɔni don Seyidu tɛ se ka taa n'a ye o kuma
kuma baw de fɔ an ye minnu bɛ to an kɔnɔ an yɛrɛ t'a dɔn ko mɔgɔ dɔw hakili bɛ yen ka se ka nin bɛɛ ye parce que anw bɛ nin de dɔn mɛ anw da dɔw funɛna an ye bolili min kɛ mobili la an selen funɛna ne ye layidu di n ko ala n ma kanu n ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ ka ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ bilen mobili ye bolili min kɛ k'a daminɛ Doyi la ka taa se Ngolobugu miniti 20 sira wuli cɛjugu in kan mobili tun ka taa cogo min na o de y'a ye ka bɔ Ngolobugu ka taa se Bango miniti 15 n tɛ bolimafɛn si don dugukolo kan ni gɔtɔrɔ kɔni tɛ ko mobili min bɛ se k'o ɲɔgɔnna bolili kɛ mais an y'a kɛ ka n'an jɔ ne ko garibuw ma ko n'an bɔra min na an kana ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ o y'a sɔrɔ lahala min bɛ yen an yɛrɛ ɲɛ b'o la an bɛ ka boli o de nɔfɛ an fana nana sɔrɔ ko ɲamina mais ala y'an dɛmɛ dɔw y'a yira ne yɛrɛ nana ne ye dɔw ci ka kɔɲɛ olu ka taa ko ɲɛɲini olu ma ɲɛ sɔrɔ foyi la ne nana ko wajuli tɛ kɛ n k'o tɛ se ka bali wajuli tɛ se ka bali an bɛ ɲɔgɔn bonya de n'o tɛ sariya gafe suguya bɛɛ bɛ ne bolo jamana kɔnɔ mais Ansaru bɛna o sariya papiyew bɛ n bolo ka wajuli kɛ jamana yɛrɛ sariya gafew bɛ n bolo min tɛ diinɛ yɛrɛ sira ye k'a fɔ n ka wajuli kɛ maa si tɛ se ka bali jamana yɛrɛ kɔnɔ mais bonya kama an bɛ dugutigiw bonya ka alimamiw bonya nka ni min y'i jɔ cɛnni yɔrɔ la a bɛ yir'i la dɛ i tɛ se ka bari fɔ bali cogo min na dugu la i tɛ se ka wajuli bali wajuli kɛra an kun t'a fɛ ka si fiyewu n'an yɛrɛ ye kuma min bɛ dugu kɔnɔ o de y'an bila sili la n'o tɛ an yɛrɛ ka si yɔrɔ la o ka suma dɛ an silen dugu jɛra kuma laban min kan ka fɔ an y'o fɔ ka wuli ka tɛmɛ an yɛrɛ ma bɔ fɔlɔ an tulo b'a la ko an tɛ Bamakɔ sɔrɔ n'an ma fa a ne kɔni ye kabako da ye o komi peut-être funɛnɛta ninnu bɛ sɔn ka juguya dɔɔni ni tɔw ta ye n'u k'an fa yɛrɛ an ka se Bamakɔ an fana nana ka se Bamakɔ fɛn ma k'an na wa fɛn tɛ yen ni ala tɛ bilahi ni kuranɛ cɛ ni jɔrɔ bɛ ala nɔfɛ k'i dalen don ala la i bɛ ka baara kɛ ala kama foyi tɛ yen ne bɛ ka fɛn min fɔ nin ye n bɛ to k'a fɔ a ye kuma caman ka n kale a k'a ye sɛbɛn tɛ ne cɛ la baga tɛ n cɛ la ne tɛ nasi mun kan ne kɔni bɛ se ka nasi d'i ma i k'i yɛrɛ lakana mais ne t'a mun n yɛrɛ la wajuli la quoi mais ne kanuɲɔgɔn yɛrɛ foyi tɛ s'i la jango ewa ne yɛrɛ ka garibu hali i sigilen ka buguda la fɛn t'i la ne yɛrɛ mana don i ka so ka bɔ i bɛ si bɛɛ kɛ i tɛ se k'o sara bɛɛ n'i ka mujisa dɔ kɔ mais n'an jɛra an bɛna ɲɔgɔn dɔn o tuma an bɛ dugawu kɛ ala ka hɛrɛ kɛ du ɲɛ aw y'a ka baara bila k'a yɛrɛ dɔgɔya ka n'a sigi funtɛni na yan ko maaba dɔ nana ala ka k'o kama aw mago bɛ min ala k'o d'a ma musokɔrɔba ala k'a mɛn an kɔrɔ maa maa yɛrɛ mago bɛ min na diɲɛ hɛrɛ la ani lahara bonyaw la ala k'o kan n'a ye n y'a ɲini ala fɛ tunkarankew ala ka tɔgɔ diya u la an minnu bɛ faso la ala ka faso nɔgɔya baninko k'an bɛɛ kisi k'an bɛɛ tɛgɛ ala ka n'an dɛsɛ n'an ka wulikajɔ bɛ kɛ ala nɔfɛ wariko tɛ musoko tɛ tɔgɔ ɲini tɛ k'o ye tiɲɛ ye ala k'o kama an mago bɛ min na ala k'an ye ala k'o kama jugu minnu mana u tɛ tiɲɛ i ka jugu dɛsɛ i ka se d'a ma i ka fanga d'a ma i ka wari d'a ma i ka bonya d'a ma an ka silamɛya dɛmɛ an fa n'an karamɔgɔ n'o ye Aseyidi Sɛrifu Usumana Hayidara ala ka hɛrɛ k'an n'a ye a n'a bɔnna bɛɛ a n'a zuriya bɛɛ a n'a dɛmɛɲɔgɔn bɛɛ ala ka n'aw yɛrɛ kama wali ala Muhamadu غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد آمين الفاتح لما أغلق آمين والخاتم لما سبق آمين ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا رب